Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ Ala tanu ka barikada ka seli danfɛnw la sɔn hɛrɛma ka n'o ye Alakira ye a n'a somɔgɔw ani maa o maa de y'u tugu ɲɔgɔnya fo ka taa jɔ don se Ala ka ni aw bɛɛ o jamakulu sanuma in fɛ. Bi wajulu kɛnɛ kɔnɔ an bɛ Côte d'Ivoire mara la kɛrɛnkɛrɛnya la u ka dugu la min tɔgɔ ko Chesi Agoville ale mara kɔnɔna na. Jamiyatul Ansardine bolofaraba min bɛ yen nɔ laadala sango san u bɛ mawuludu ɲɛnamaya min kɛra ɲinan ka bɛn décembre kalo ma san 2020. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan mɔgɔw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na far'u kan walasa fasamantiya ani bonyako min bɛ Alakira ko la ka se ka na lamɛnli kow la. Kɛnɛ in baara kunfɔlɔw bɛ daminɛ ni folikan ani wale ɲuman dɔn kan caaman ye min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Alhamdoulillahi, après cela nous allons saluer tous les membres de la section pour cette occasion et saluer nos membres de la fédération qui sont présents ce soir avec nous, avec nos grands Oussaz Diallo depuis Azopé. Il nous a honoré avec sa présence aujourd'hui, avec son secrétaire Djaria Kone depuis Azopé. Après cela, nous allons saluer tous nos membres de la section, comme nous avons dit tantôt, et sans oublier le grand imam, notre grand imam Oussaz, imam Tao d'Abidjan, qui nous a honorés et nous sommes fiers avec son fils, Imam Batra Ali, qui est avec nous ce soir. Nous lui disons bonne arrivée, comme nous disons chez nous ici, en Côte d'Ivoire, à Kouaba. Maululu kanu ololo ka bela jen lasia ambe ala amani ala subhanahu wa ta'ala fe kira kanu bana mala ta'ala deli kala ke ka an kanu te ala ta'ala makela amin kan ke ka ala fana kanu ala ta'ala makela wala ambe foli di Oussaz Jarama ole mi ye ko ni yɛrɛ ju belebele ye an fɛ Chesi yan an bɛ foli d'a ma ala k'a sara o tuma délégation mun nana ka fara kan an bɛ Alahu Taala deli o tuma na fɛ délégation ka bɛɛ lajɛlen sara Alahu Taala ma kɛla aw nana hɛrɛla cogo min na k'a kɔsegin hɛrɛla tɛ Alahu Taala ma kɛla ala k'o kɛ kɛra bonya kama sɔli ala rasulil karim. I ka ne ye kɛnɛ nin kan bi n furucɛ sababu ni n furucɛ sababu tɛ n tɛ lɔ kɛnɛ nin kan ne y'a setigi a ma ne se kɛnɛ nin kan n y'a fɛntigi a ma se kɛnɛ nin kan n bɛ n yɛrɛ furucɛ fo n'ale tɛ kɛ n tɛ se ka lɔ kɛnɛ nin kan bi n b'a misadini ɲɛmɔgɔw fo n b'a cɛkɔrɔbaw fo n b'a musokɔrɔbaw fo n b'a kamelenw fo n bɛ Yaku Kuruba n'a kɔ bɛɛ lajɛlen fo ka n Nasabu n'a kɔ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ sɛsi karamɔgɔ fo n b'a limamiw fo n bɛ dugutigiw fo dante fori min na wala ne yɛrɛ ma lɔn n bɛ min kɛ bi nisɔndiya n'o sɛsi karamɔgɔdenw filɛ ni min tɛ ne dɔgɔnin ye o ye n kɔrɔ ye buga 11 nin den ye mɛ n ka di karamɔgɔdenw bɛɛ ye n b'o fo si la n b'o fo kɛnɛya la hakɛto bɛ na salamu Mamadu. An jɔlen bɛ jɔyɔrɔ min na an jɔlen bɛ bureau fédéral ka jɔyɔrɔ la an bɛ ka kuma ni nɛ min ye an bɛ ka kuma ni an ka président Sédou Traoré nɛ ye ka bɔ Bese de Bria a tɛ kɛnɛ kɔnɔ ani bureau membre bɛɛ lajɛlen an bɛ ka kuma n'o nɛ ye ko ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a tɛ yan ŋaŋanɛ bɛ yan bureau membre tɛ yan nka u ŋaniyaw bɛ yan ala barikala an ka conseiller religieux Cheikh Alhaj Ibrahim Diallo a bɛ délégation ɲɛfɛ o kɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen de bɛ yan o la bureau fédéral min y'an ka président Sédou Traoré ko ka bɛɛ lajɛlen fo sesikaw ko aw ni ce kɛnɛ nin vraiment a ka ɲi k'an bɛɛ lajɛlen lawasa ni b'a dɔn k'a fɔ ko sesikaw a donnen don da kelen a yɛrɛ fana bɛ bɔ da kelen ale bila ma ɲini Alahu Taala fɛ a ka jɛn ala ka sabati. Sherif Usman Marana Haidara sija ani kɛnɛ ani labanko ɲuman k'a di ani an bɛɛ lajɛlen ma ala m'a kɛla a denbaya n'a dɛmɛbaga n'a kanubaga yarabi an bɛ ala dari si wasama si nafama ala k'a diya ma san 65 caman bɛ ala bolo ala k'a diya ma o tɛmɛnen kɔfɛ an ka sekuba n'o ye imam Tao ye ni a ma kɛnɛ sɔrɔ n'a den bɛ kɛnɛ kan yan an bɛ ala dari si ani kɛnɛ ani wasa ala ma jɛla ma a ye boliboli min kɛ karamɔgɔ kɔ ka tɔgɔ sɔrɔ ka ɲɛtaga sɔrɔ ka wasa sɔrɔ yarabi ala k'a diya n'a ma ka an karamɔgɔ Jara fana fo Chesi yan ko ani kunu ani bi an yɛrɛ mun fana bɛ yan ka dugawu kɛ an bɛɛ lajɛlen ye ka Chesi karamɔgɔ fana fo nin bɛ exemple ɲuman de ka di an bɛɛ lajɛlen ma
silamɛya ye kuranna kelen kira kelen. Bon n'an ye ɲɔgɔn minɛ i b'a ye an bɛ bɛn kelen ma ko bɛ ɲɛ an bolo. An bɛ se ka min fɔ dɔrɔn an nisɔndiyalen don su in na an wasalen don ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye fɛn min o natɔ sɔrɔ Ala kana ka o segitɔ sɔrɔ. Alhamdulilayi rabbil alamina. An bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada su in na nin kɛnɛba in kan. An bɛ Ala fo Ala ni ce Ala barika nin su in na nin kɛnɛ in kan. An bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sen ka yɛrɛ se nin kɛnɛ nin kan yan an b'a bɛɛ lajɛlen fo. Lolan fɛn fɛn nana ka bɔ dugusenw na an b'a bɛɛ lajɛlen fo fɛn minnu natɔ sɔrɔ ka n'u tagatɔ sɔrɔ. U nana silamɛya balimaya na yarabi yamala u bɔla ya ka taa bolo don diɲɛnatigɛ ko ko la Ala k'a ɲɛ u bolo Ala k'an n'u kana fitina Ala k'an kisi an ma Ala k'a bɛngelima don an ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ lolan fo olu fɔni kɔ an b'an ka dugudenw yɛrɛ fo min y'an ka karamɔgɔw ye n da yakuru tan b'o fɔ sesi yan bɛsɛnkɔninciya tɛ yan ɲangoya tɛ yan asidiya tɛ yan sesika bɛɛ ye kelen a cɛ n'a muso a bɛɛ ye kelen bɛɛ ɲɛ b'o la o kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi lo bɛɛ ɲɛ b'o la an bɛ sesi karamɔgɔw fo yarabi yamala u ka laɲini bɛ fɛn min ye Ala k'u tɛmɛ o kan u bɔnnaw Ala k'o tɛmɛ o kan u bɔnnaw Ala k'u kɛ tile ye. An bɛ jɔyɔrɔ in an bɛ kuma Kɔrɔbari fédération an ɲɛ bi Casa o karamɔgɔ Hayidara ka kalanden minnu bɛ yan an bɛ kuma olu de tɔgɔ la ko nin kɛnɛ in a diyara an ye an wulila ka na kɛnɛ in kan an kun kan ka na hali n'an ma wele sabula silamɛ bɛɛ ka kɛnɛ don mais an welela o diyara an ye a bɛnna an ma ka fɔ ka ɲini Ala fɛ kɛnɛ in a ɲɔgɔn caman Ala k'o bila an si kɔnɔ kɛnɛ in Ala k'a bonya ka tɛmɛ nin kan Ala ka bonya ka tɛmɛ nin kan ka tila k'a fɔ ko sɛsikaw an bolo fara aw la kokura an bolo fara aw la silamɛya tɔgɔ la an balimakɛ a n'an baarakɛɲɔgɔn a n'an karamɔgɔ de ye Hasan Jara ye Hasan Jara an yɛrɛ bɛ siran ɲɛ parce que ni n'a jɛra ni mi kɔlɔsi barikani min b'i la a b'a sama ka b'i la ka fara a ta kan a ka majigi fɛ ne yɛrɛ personnellement n bɛ siran ɲɛ o la n'ale ko a ma k'a bɛ fɛ ka mawuludu kɛnɛ sigi ni tɔndenw ye tiɲɛ na an ma kanu fiyewu ka fɔ an kɔ o de y'an se a su in na a kun y'a kanu fana an karamɔgɔ min a n'an fa min n'o ka se kɛnɛ nin kan yan o kun ye Imam Ibrahim Taw de ye karamɔgɔ Hayidara ka karamɔgɔ jɔlen minnu bɛ yen n'i ko kelen i b'a fɔ fila o ye Imam Taw ninnu de ye cɛ minnu y'u jɔyɔrɔ bin faga anw jigi de don n bɛ se k'a fɔ an bɛ jɔyɔrɔ min na an b'a ka hɔrɔma de kɔnɔ Ala sɔnna latigɛw kɛra bi a taara jɛnaza la kɔrɔgɔ a y'a bolo bɔ an dɔgɔkɛ la ka bila ka na a kana jɔyɔrɔ fa nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an ka wajulukɛla maa fɔlɔ o de ye an karamɔgɔ Alhasan Jara ye ale ye laseli kun fɔlɔ kɛ an ye a ye dakuruɲɛ fila mun lase an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ bi mawudu b'an bolo yani karamɔgɔ kana o de ye hubbu shurafa sherifuw kanu ka kɛ sherifuw fɛ Ala y'o mun ɲini an fɛ dɛ garibu cɛni bɛna kuma o de kan yani wagati dɔ cɛ بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يقول الله سبحانه وتعالى قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى dalu fɔlɔ min n'an b'o d'aw ma sesikaw k'a dɔn k'a ye maaba ye wallahi Ala ye min ɲini aw fɛ a y'a kɛ Ala ko kuranna kɔnɔ a ko Muhamadu a fɔ jama ye silamɛ jama ye kafiri jama ye a fɔ a bɛɛ ye k'i tɛ sara ɲini n'a si fɛ i ka cidenya la mais k'a f'u ye ko fɔ ka ne Muhamadu bɔnnaw kanu Muhamadu bɔnnaw kanuni bɛɛ tɛ se o la sesikaw n'aw sera ka Muhamadu bɔnnaw kanu khasatan Asayidi Sharif Usman Madan Hayidara wallahi ne tɛ dan sɔrɔ o de la kira b'a fɔ an ye
a ko ale kira bɛ taa ka fɛn fila to an bolo a fɛn fɔlɔ a ko ala subhanahu wa ta'ala ka kitabu ko a fɛn filanan wa itrati ahli bayti ani ne muhamadu bɔnnaw wallahi haydara la ka ala kɛla tan ni haydara lo ka ban ala y'i yamariya kuranna kɔnɔ k'i ka kanu k'i ka k'a fɛ sesikaw aw kɛla haydara fɛ o kɔfɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a mɔden dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko imam bakir alayhi salatu wassalam ale ko n'an bɛ fɛ ka kira bɔnnaw dɔn ko a ka ca mais u bɛɛ bɛ drapeau ta ka di cɛ dɔ ma karnu dɔ kɔnɔ o bɛ kɛ karnu dangelen ye o la ala ma hinɛna bunanyang la ani salama fure tɔw ale de ko bani ma ko laysa lahu fi zamanihi nazirun billahi ko haydara ko sanga ɲɔgɔn t'i la i tile kɔnɔ tile ti jɔ maa si kan an ka karnu kɔnɔ k'o de ka fisa ni ala kɛra bɔnnaw ye o tɛ yen mais n bɛ fɛ ka min fɔ ala kɛra bɔnna dɔ le bɛ kuma na ko n'i bɛ fɛ ka olugu dɔn ka sherifuw dɔn ka haydaralakaw dɔn sabu aw tile ma kɛ ne muhamadu bakiri tile la mais haydaralakaw bɛ ka drapeau din bɛ cɛ min ma wala din bɛ muso min ma n'a bɛ fɛ k'a dɔn jama la n bɛna taamasere fɔ aw ye n'a tɛ karamɔgɔ haydara la a k'a fɔ n ye tabali kan yan ko jara ye nkalon tigɛ n'a b'a la an ka jɛn ka ala tando imam bakir ko a ko inna li'ilma bi kitabillahi azza wa jal wa sunnati nabiyyihi sallallahu alayhi wa sallam la yanbut fi qalbi mahadina kama yanbutu zari'u ala ahsani nabatihi faman baqiya minkum hatta yarahu falyaqul hina yarahu assalamu alaykum يا أهل بيت الرحمة والنبوة ومعدن العلم وموضع الرسالة كيتا imam bakiri ko n'a bɛ fɛ ka sherifuw dɔn sherifuw bɛɛ bɛ drapeau ta ka di cɛ min ma karnu dɔ kɔnɔ k'o dɔnni tɛ dɔ wɛrɛ ye ala ka kitabu dɔnni a n'o cɛ dɔnni ko i bɛ taa sɔrɔ lɔnni dɔ le b'a la bi kitabillahi azza wa jal ala ka kitabu dɔnni kuranna dɔnni dɔ b'a la min tɛ maa tɔw la wagati korona ni Haydara ye kuranna fɔ i ɲɛna i b'a fɔ ne bɛ min kalan na o tɛ ne karamɔgɔ ye tafsiri min kɛ n kun o tɛ ko n'a cɛ nana n'a ye tafsiri kɛ i b'i ta datugu k'a ta lamɛn ko a seko tɛ dɛ la yanbut fi qalbihi ko dɔnni yɛrɛ de bɛ falen ka bɔ a dusukun na ko dɔnni n sigila kilasi kan ka kalan kɛ k'o tɛ dɛ ala ma don kalan na ko nin bɛ falen a dusukun na de n'a bɛ fɛ k'a cɛ dɔn k'a bɛna a cɛ kelen kelen bɛna karinu bɛɛ kɔnɔ keyita ma ban n bɛ fɛ ka karamɔgɔ d'aw ma de cɛ ye baara kɛ a ko kɛma yanbutu zari'u ala ahsani nabatihi ko a bɛ falen a dusukun na i n'a fɔ komi sumankisɛ bɛ falen cogoya min na falen ko ɲuman na karamɔgɔ ye tafsiri kɛ karamɔgɔ ye aya dɔ fɔ an bɛɛ y'a mɛn don min na an bɛɛ ko aa an karamɔgɔ ma nin fɔ an ɲɛna est ce que nin bɛ kuranna na o ye mun ye ko ya ayuha nabi iza ja'aka almu'minat yubayi'naka ala
أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يأسينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله. بما داني ديبن فدو من كلا وريلا أم بكون تكون أنكونو أي أنا كورانا تكا فيتي أنتلا يي أكو كوا كانغا كي أنغو تيجان يو تيسكا كي كيتا sans Muhammad Dafa minu ko tianche olu be bola bi faragbe blema arabu dafalen kullu blen kadalubo hadisawla kadalubo qur'anana ko bani ye min fo no e haidarai no e bai ay ka kan ka ke ko silama ya donga do ka kan ga ke aka doni mbomi o ko fe ayi joko selite silameya e kele ola akwa insi na shi soro kwa chabe bangi antolo la cheni na wara mikorobu shayala silamaw nana ka obi seli obi mafa obi seli obi cheni beke ni cheni kela lola ko cheni kela mogo keme minena siga tala ibita soro bi konondon be seli baga wallahi silamaw ko kante ko ni fle ko bamadani de naya anana ko ye min fo ko chado wallahi karamogo shite sigi tabali kambi kabla kutuba la bi kayika kuma kan do mogo la min be se ka mogo bo shinyali la ka mogo bo tieni na ka mogo bo hasidi la ki bla salama ya direct kan billahi ni ma wazu ke comme haidara ni bola mogo ko no ba fo ko anye kuma do me a matrasi bla duzukuna ayi abola ni don nyemi kuma la sunya boloma ambe dan o yoro la folo wakati kason mefe ami fo seshi kawo ka seshi bonya fo seshi kitabti ko ama ko faman baqiya minkum akoni mogo min nato awu chela ne imam bakiri be mi fola niye atena kanyana menana na ketuma mina na cheba unana ni minu nana uye ko hina yarahu falyaqul watigu yafo ama hina yarahu tumanamna ibe haidara ye ko assalamu alaykum ya ahlal bayti ya ahlal bayti rahma me fe kan yoroni ni souligner doni ni haidara do amba dama ni jarala ka dolo amba dinema ni kulubal dolo amba dialema ni Traoré ko sherifu ya ambo lutoy ala ka famu ko nyman dama ola me fe ka min fo tari bien famu ko faman baqiya minkum koni mogo nana to aw chela hatta yarahu fabita yafali yaqul hina yara assalamu alayka ya ahla bayti rahma me fe ka dan folo ko aya fo ko ala ka kishi foli bima ya hina somo ni ma famula mais hina somo ka chake est-ce que afola ko sherifu ya akala ka fodi ko wanubuwa ani nabi nyuma ya somo asayidi sharif usman madan haidara ni ko haidara ka baybe alakra jole nye korode o korodi haidara jamu be yele fokata alakra de la doni shima nyon sosola ali hasidi to nyon sosola o la seshikaw aw kala haidara fe akala karamo fe mbaw fo me kuma maban ako wa ma adinil ilmi ani doni damandigen wallahi sherifu le doni damandigen sherifu de ibeti ka kalange ki ka diplôme besoro ibe na darsu da sherifu de fe amanto ya kan sama al-sharif tijani haidara ma kwa haidara amba kan sama badara ali haidara ma ka haidara
an b'an kan sama Iba Haidara ma ka Haidara an b'an kan sama Kishki Haidara ma ka Haidara an b'an kan sama karamɔgɔ den bɛɛ ma k'u Haidara anw y'u ka jɔn ye fɔ k'an sa tari bɛ n faamu Ala ka faamu ko ɲuman d'an ma o kɔfɛ nam gbɛlɛya Imam Sodiki ale de bɛ nin fɔ a ko kazzaba man za'ama annahu ya'rifuna wa huwa mustamsikun bi urwatin ghayrina kazzaba man a ko maa ye nkalon tigɛ maa min n'a ko ale bɛ silamaya la a ye silamaya minɛ silamaya b'a bolo ba la mais k'a ye sira wɛrɛ minɛ min tɛ serifuw ka sira ye n'o ye alakira bɔnnaw ye ni alakira bɔnna tɔgɔ fɔla ɲɛna a dusu bɛ kasi ni alakira bɔnna tɔgɔ fɔla ɲɛna kojugu bɛɛ de dala kan ni alakira bɔnnaw fɔla ko serifuw bɛ yen ani ye biɲɛ tura la k'a bɛɛ ye kelen ka sɔrɔ k'i bɛ silamaya fɛ alakira Imam Sodiki ko kezabta k'i ye nkalon tigɛ sesikaw aw ma kɛ ten wallahi sesikaw aw ma kɛ ten a ɲuman ba bɛ yan n bato kɛla ka mobili fa kana a ɲuman ba bɛ ten lamini bɛɛ bɛ ten an b'aw fo a ye serifuw bonya o kɔfɛ ani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ni ye alakira yɛrɛ kumakan keta kiraba ko wallazi nafsi biyadihi law anna abdan jaa yawma alqiyamati bi amali 70 nabiyan ma qabila Allahu zalika minhu hatta yalqahu bi wilayati wa wilayati ahli baiti keta ibn famu kiraba ko sabu abadon mena taw be komi dan bonaw ka ako nyen kale masala masa miene Muhammad ke kirai nen ni me masa min bolo nyen kale ala ako law anna abudan ako ni jondo ye bara beke jaa yawmal qiyama me ina na al qiyama sini bi amali 70 nabiyan nin nabi nyuma bi wolon flaka baray ko ma qabila Allah zalika minhu ala b'a fɔ ko cɛ ka baara bɛɛ ɲɛna dɛ sun dafala heji dafala baara bɛɛ dafala a y'a bila fɔlɔ an bɛna a filɛ contrôleur wɛrɛ bɛ yen ko a ye n'o ta ka don a la a b'a sɔnde i n'a fɔ o bɛ kakaw sɔnde cogoya min na ko a ye n'a sɔnde o bɛna n'a ye ka n'a filɛ ko an b'a sɔnde cogoya di ala a bɛɛ ɲɛna o ala ko n bɛ min fɛ a k'a filɛ ni kira bɔnnaw kanu yela a ka minɛ na a y'a minɛ mais ni ala kira bɔnnaw kanu ma y'a ka minɛ na a y'a bɛɛ cɛ k'a fili wallahu bali mako t'a la fiyewu bilahi ni epi kira ko nabi ɲuman 70 i ka taa n'o ka baraji de ye ka taa se ala ma mais ala kɛtɔ k'i ka minɛn f'u ye ka t'i wele ko cɛ nin ye mun ye ja ye kun tɛ ne bɔnnaw fɛ dɛ a tɛ nin ye hayidaralakaw kumande ye a tɛ nin ye n'a yɛrɛ kun fɔla ko hayidara dɔrɔn i dusu bɛ kasi a filɛ nin ye dɛ i ka minɛn bɛɛ ɲɛna mɛ mɔgɔ o mɔgɔ tɛ kira bɔnnaw fɛ ne t'i fɛ a ye n'a ka minɛn cɛ khuzuhu faguluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zaruha 70 zira'an fasluquhu n'i y'a mɛn ko limaniya i k'a sɔrɔ jɔn na kira bɔnnaw sesi an b'aw fo sira falen filɛ wallahi fɔ goudron na an b'aw fo a bɛ ala kira bɔnnaw fɛ o kɔfɛ nin ye Seyidina Ali kumakan ye ko ala kira y'ale wele nɔ dɔrɔn ko ya Ali ta'ale a ko ya Ali naya ko ale Ali tali jɔ ala kira ko ya Ali a ko labbaika ya Rasulallah n b'a laminɛla ya ala kira ka ci ala kira a ko n bɛna kuma kelen f'i ye a durusi wa i denw kalan la u k'a lamɛn i k'a lase fo ka taa se adamaden laban ma bɛɛ k'a lamɛn maa si kana fɔ ko n m'a lamɛn a ko n kɔrɔ k'o ye mun ye a ko man ahabani wa ahabaka wa ahabali ahimmata min waladika falyahamdillah ala tibi mawlidihi fa innahu la yuhibbuna illa man taba wiladatuhu wala yabghaduna illa man khabsat wiladatuhu ni kɔrɔ fɔ man di o an bɛ tɛmɛ dɔw kunna
taribin fam sayyidina ali ko ala kira ale min don dola ako ali ako labbaika ya rasulullah ako mena kuma fi kelen funyana man ahabbani ni mo mi kelane ala kira fe afo kele wa ahabbaka ka ke ali fe afo fila wa ahabba al a'immat ka kla ka ke nyamugo fe ako nyamugo jume ako min wala dika nyamugo bete de ne ko tala sabu ne jaray nyamugo jume kolo ko min wala dika ka boy ali qawla haydara la kaw bara mina kunche ni an karamogo Aliyu Tawo ale ka laseli ye ay laseli min kɛ nin kɛnɛ sanuman ba in kan an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ do kira akay bangeli ɲɛnamayali o ye farda de ye adamaden bɛɛ kan farda o ye farda bilen de ka fɔ kira ka bange e ma nusɔndiya ni a ye ayi ne ma dɔn fɛn min kan ka fɔ e ma fɛn fɛn bɛ kira la fɛn fɛn bɔra kira la awa kira yɛrɛ mana kɛ ka fɛ bɛn fɛn fɛn ma o kelen kelen bɛɛ kanu ka kan ka kɛ e ma wajibi de ye wajibi est-ce que mɔgɔ kalalama yɛrɛ bɛ sɔn k'a fɔ dɔ ko a ye n ka mawuludu kɛ yan nka aw yɛrɛ de b'a bɔ a la k'a kɛ a yɛrɛ ye an bɛ don an ka thème kɔnɔ n'o ye mun ye mɔgɔ 7 lahara ma nɔgɔ dɛ ala k'a ni saba bɛɛ an bɛ nin welekule in bɛɛ la lahara in ko de don lahara ko in de don ɲani bɛ don thème na n bɛ yafa ɲini alimamuw fɛ ani karamɔgɔ parce que anw ka wajulu kɛcogoya n'an ko k'an ma kɛ ni mɔgɔw m'a faamu o b'a fɔ ko kɔni imam jara ma dɔ fɔ kamalen ɲɛnɛ a bɛ fɔ ten dɛ aha ala k'a ni saba bɛɛ kabini nana ne yɛrɛ de ko imam jara ma o n ko ka thème kɛ n ko thème ye mun ye a ko imam taw ko a bɛna kuma jogo kan ani bayi a kan a n ko n k'a faamu imam jara ma fɔ n ye dɛ n yɛrɛ de bɛna fɔ mais komi an ka wajulu kɛtɔ minnu n'u ye responsable ye an b'an tindi olu de kan donc i kana ye an tindina dɔ tɔgɔ kan e k'a bila i kunna ko an ka bɛ e de ma la wajulu yɛrɛ kɛcogoya don i n'a fɔ an ka wajulu la an tɛ alimami to yen an tɛ karamɔgɔ to yen an tɛ comment dire dutigi to yen an tɛ an bamusow to yen mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko a bɛ ala dɛ la kira ka sahaba dɔ bɛ yen ale tuma o tuma n'ale bɛ kira ɲininka a bɛ kira ɲininka juguman de la a b'a fɔ kira ko fɛn ɲuman de bɛ mɔgɔ don jahanama kɔnɔ kira b'o lakali a bɛ tila ka kira ɲininka fɛn ɲuman de bɛ adamaden si tigɛ kira b'o fɔ a ye ale kɔni a ma deli ka hɛrɛ ko kuma ɲininkali kɛ kira fɛ tuma bɛɛ ale bɛ juguman de ɲininkali kɛ kira fɛ kira ko dɔ le nana ka n'a ɲininka ko mɛ munna e tɛ hɛrɛ ɲininka juma bɛɛ juguman a ko n bɛ juguman ɲininkali kɛ munna n kana don a la i b'a faamu na donc n'an ye juguman o juguman fɔ yan a ma kɛ komi a fɔtɔ ko dɔ bɛ ala a bɛ fɔ de a k'a mɛn a kana don a la ala k'a ni saba bɛɛ donc o kɔnɔna na ala ko ten a ka kuranɛ kɔnɔ a ko ya ayuhan nas ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتدع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد أقول يا أيها الذين آمنوا ألو منهم قال لمن ألما اتقوا ربكم أقول سرى إيمان يدي wallahi an kan ka sira la ɲɛ ne b'o de fɔ waati bɛɛ n ko di
sira ala ɲɛ sira ala ɲɛ sira ala ɲɛ munna I kan ka sira ala ɲɛ I ja de man ka gɛrɛ ala la parce que ala yɛrɛ de tɛ danaya fɛn ye ka da ala la hɛrɛ la ala ye maa joli janfa la moricɛ joli n'o ye turabu ci k'a fɔ k'i bɛ san 40 balo I ma san 30 sɔrɔ ala y'i janfa o la turabu cila joli sa la dɔgɔtɔrɔ joli sa la fɔra ko danya don wa o la n kana da ala la o la ala ko a ye siran ale ɲɛ dɛ ya ayuhan nas a ye siran ala ɲɛ a ye siran an ma ɲɛ itaku rabbakum a ye siran an ma tigi ɲɛ inna zalzalata sa'ati shay'un azim lahara sanga a yɛrɛyɛrɛli a n'a muɲamuɲa a n'a girika wuli ko fɛn dɔ lo adamaden tɛ se k'a kun dɛ a ko don min na muso k'a den to a sin minni na muso sigilen bɛ den b'a sen kan k'a bɛ sin di a ma ni lahara sanga yɛrɛyɛrɛ la k'a mangankolo ci ko muso b'a a den da sama ka bɔ sin na k'a den keru sanfɛ k'a yɛrɛ ɲini awa ko don min na fana I bɛna ye muso ka kɔnɔ ta bi sufɛ sɔgɔma ni lahara sanga kulu la muso ka kɔnɔ bɛ bɔ denmisɛnnin san 4 bamuso kɔnɔbara la a bɛ bin den kalo 4 a ma former ka ɲa bamuso kɔnɔbara la lahara sanga yɛrɛyɛrɛ kojuguya a n'a gɛlɛya Alahu Taala ko muso bɛ jigin o don bɛɛ أين المفر؟ أمتامي سميرة جون تاي جون بانسورو ناني دوني ندو ولا على بافاكا كورونا كونو إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها Alahu Taala ko don min na ale Alahu Taala bɛ yamaruya di dugukolo ma yɛrɛ fɛn min b'i kɔnɔ masiri la a bɔ k'a fɔɔnɔ dugukolo bɛ a ka masiri bɛɛ fɔɔnɔ o don adamadenw yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ mun bɛ dugukolo na dugukolo b'a yira adamaden na Alahu Taala ka sanga de sera yawma izin yasduru nasu ashtatan liyuraw amalahum don min na adamaden kelen-kelen bɛɛ n'a ka wali kɛyɔrɔ yira nin ye lebu da ye sa wallahi nin ye lebu da ye ko don min na adamaden bɛna a ka waliya kelen-kelen I k'a kɛ yɔrɔ min I b'a yira yasduru nasu ashtatan liyurahu a'malahum I ye dabali siri I sinamuso den na yɔrɔ min na ka bɛn waati min ma I n'i bolo su Ala k'a yira mɔgɔw la jatigɛ kojuguya fɛ I k'i cɛ dabari yɔrɔ min na I n'i bolo su Ala o yɔrɔ la k'a yira mɔgɔw la I k'i sinamuso dabari yɔrɔ min na I n'i bolo su ye k'a yira mɔgɔw la a y'a filɛ ne ye n sinamuso dabari yan ko mɔgɔw b'a fɔ de I bɛna ye o don de ko est-ce que karisa ma su Ala ko tɛ ne kuranna kɔnɔ watara nasa sukara I b'a adamadenw ye komi o sula de komi o ye dulɔ min Ala ko wama hum bi sukara k'o ma su dɛ walakinna azaballahi shadid Alahu Taala ye ɲangata min bila k'o de gɛlɛyala والله يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه domina muso be bori ka den to yi den yɛrɛ be bori ka ba to yi fa be bori ka den to yi fa yɛrɛ be bori ka a furumusow to yi o don ko bɛɛ be bori bɛɛ ɲɛ bɛɛ jɔrɔnin bɛ a yɛrɛ tali la parce que I kungo ka gili I yɛrɛ ma
faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara ye ɲuman min kɛ o ɲuman de n'a i yɛrɛ de bolo su o ɲuman na k'a fɔ n ye nin ɲuman in kɛ n y'a kɛ nin yɔrɔ in na Ala Ta'ala ko fana n t'a dogo n b'a yir'i la wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu i ye min fana kɛ juguman na i ye muso jɛnɛya yɔrɔ min na i bolo yɛrɛ de bɛ su a la al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun ako domina ale Ala Ta'ala bina adama den da gere i da be gere de k'i da minɛ ka adama den dabara siri juma bina sharia kɛ i bolo juma bena sharia kɛ i se juma bena sharia kɛ i ɲɛkisɛ juma bena sharia kɛ wallahi i sɔgɔla kelenkelen bɛ na sharia jɔ i ka ɲuman na hali i ka juguman la i ka ɲuman na hali i ka juguman na a ye siran dɔn ye dɛ i mana si sɔrɔ cogo cogo wa man nu'ammiruhu nunaqisuhu fil khalqi afala ta'qilun aw mana si sɔrɔ cogo cogo Ala Ta'ala ko n bɛ tila k'a lafɔliya a ka danni na i mana si sɔrɔ cogo cogo i mana cɛya cogo cogo n bɛ cɛya ni ba i mana jɛya cogo cogo wallahi don dɔ i na dɛsɛ i b'i kɔkuru fanga mana k'i la cogo cogo don dɔ i na dɛsɛ ka dumuni kɛ nunaqisuhu fil khalqi n bɛ tila k'i dɔgɔya i ka danni kɔnɔ afala ta'qilun yala adamaden man ka hakili sɔrɔ donc ni o lahara do de sela Ala Ta'ala ko mɔgɔ kira ko ten ko Ala Ta'ala ko mɔgɔ 7 bɛ yen ale Ala Ta'ala bɛna o mɔgɔ 7 de choisi jamakulu in bɛɛ cɛ ma k'o do ale Ala Ta'ala ka larosi suma kɔrɔ bisu in na baro y'o de ye bisu in na baro kɔni mɔgɔ 7 min Ala Ta'ala bɛna olu suma la do a ka larosi kɔnɔ Ala k'an ye mɔgɔ cɛman lahara ma nɔgɔ dɛ dɔw bɛ nɔ o wasiji la lahara na gɛlɛya Ala Ta'ala na tile ɲanga an kunna san ba yirikaw wallahi an b'an si nabi ɲuman o nabi ɲuman na ka yira Ala la ka yira o nabi ɲuman na k'a fɔ Ala ɲɛna ko Ala ka soronnali dɔ kɛ ten ka an labila ka kiti tigɛ bɛɛ ka taa a sigiyɔrɔ la wallahi nabi ɲuman si tɛ sɔrɔ parce que bɛɛ b'a dɔn fɛn b'a ni Ala cɛ Ala Ta'ala bɛ cɛ kelen min ka soronnali minɛ o don ni o cɛ bɛ t'i ɲɛ jɔ Ala Ta'ala ɲɛkun tilen na ka yafa ɲini Ala fɛ Ala Ta'ala ka an soronnali don ka kiti tigɛ ka bɛɛ taga a taga yɔrɔ la o kɛra kira Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam an b'o ka kɛnɛ de kan an bɛ kɛnɛ min kan Muhamadu cɛ ka ɲi a ɲinkisɛ gɛlɛya o ni ŋɛnɛ tɛ o la ni dɔ ninnu ko ko mawuludu a tɛ bɛn n'an ko k'a bɛ bɛn mɛ bɛɛ ni mawuludu kɛ man kan dɛ aha fo de bɛ tugu a la bɛɛ ni mawuludu kɛ man kan mawuludu ye jɔn ta ye min ye mawuludu valeri dɔ ka mawuludu tigi dɔ mawuludu tigi sara k'a to fɛn min kan a bɛ min bolo a fɔlɔ Ala bɛna mɔgɔ min sɔrɔ la ni mɔgɔ minnu don a ka suma larosi suma kɔrɔ lahara don a ko a fɔlɔ imamun adil imamun adilun ko alimami min tilenna Allahu akbar Ala k'ani sababa bɛɛ ko alimami min tilenna i bɛ sin ka ye dɔn dutigi b'a ta la ko alimami bɛ misiri kɔnɔ o ko don o dɔrɔn tɛ cɛkɔrɔba e ye alimami ye ka duda la musokɔrɔba e ye alimami ye i cɛ bɔlen kɔfɛ commerçant e ye alimami ye ka client ɲɛfɛ kilo peze baga e yɛrɛ ye alimami ye tumana min na i b'a dɔn k'i bɛ se ka kilo tigɛ mɛ komi minnu y'an bilasirabaa ye an b'a daminɛ de
amadam ne o y'an ka alimamu n'an ka karamɔgɔw ye alimami i ye mun fɔ i kɔmɔgɔw ye i ye mun fɔ ye i ye mun fɔ ye kira fatura k'a to mun kan est-ce que i y'a f'u ye silamaya ye mun ye est-ce que i ye silamaya f'u ye o bɛ seli min na est-ce que o ni seli in ka kan imamu na adil alimami min tilenna ka tilen a ka misiri kɔnɔ ka tilen a ka kutuba bere kan tumana min na a jɔlen don mɔgɔw ɲɛfɛ ka ala ta fɔ mɔgɔw ye a ka ala ta fɔ ka da ye a ka mɔgɔw ta t'u bolo i ka jatigi cɛ a ta fɔ a ye ala ta fɔ a ye a ta to ye ani min ka kan ala ko la o fɔ a ye n'a k'i gɛn i sɛmɛ ala la maa si tɛ maa balo walahi ala de jɔlen bɛ an bɛɛ ka balo kɔrɔ mɛ ala ko ten dɛ lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la taf'alun alu minun ko alima ne alama o muna be fɛn fɔ a tɛ fɛn min baara ala ko ntigɛla ala a bɛ fɛn min lakali ni o tɛ a ka so a bɛ min lakali n'o tɛ a yɛrɛ la a bɛ min lakali ni a tɛ a kɛwale a baara kɛbaga ye dutigi e fana ye alimami ye ka du kɔnɔ dɛ dutigi ye alimami ye i ka du kɔnɔ i dundenw cɛma furumusow cɛma i yɛrɛ denw cɛma i marabagaw cɛma mɛ i bɔ o yɔrɔ la yen i b'i ka alimamiya la i ye mun fɔ o ye kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kira ko te sallallahu alaihi wa sallam a ko an bɛɛ ye bagagɛnna ye awa fana ala b'an bɛɛ ɲininka an kelen-kelen bɛɛ ɲininka an ka bagagɛ cogo la cɛkɔrɔba i ye mun fɔ i denw ye e t'a da kɛla n ka balo ɲini k'a d'o ma mɛ o ka silamaya ye mako t'a la n bɛna kuma dɔw fɔ ɲɛna sa kabako do dɛ cɛkɔrɔba dɔ ɲininka sisan min den bɛ faransi n'a den bɛ itali n'a den bɛ espagne a dɔ la kelen ɲininka ko est ce que a k'a den wele k'a ɲininka ko a ye fitiri seli yan o bɛ kɛ k'a den wele karisa i ye fitiri seli yan karisa kani seli bɛ e sɛbɛ ma karisa kɔni e ye sun don sun dafala i bolo wa i den ɲininka o laban ye mɛ ni wari banna a ye madu ka nimoro jaba ye madu malobɔrɔ banna dɛ ne yɛrɛ ka woro sɔngɔ kabini an bɛ kalo joli la sa hali ma ne wele fɔlɔ madu kana ɲinɛ i taga kun kɔ dɛ madu e bɛ sɔn ko danga k'e sɔrɔ mun na a ka nin dun ye mɛ ala ta ko a mako tɛ a la min ye ala ta ko ye ale mako tɛ o la kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko mɔgɔ damadamanin bɛ yen olu tɛ arijinɛ ye kuma tɛ ka arijinɛ kasa sumusumu a ko o cɛ ma ko dayusu bɛ a la i bɛ dayusu kɔrɔ dɔn wa cɛkɔrɔba min banna a ka responsabilité ya la k'a ka du porti k'a ta ka bɔ yen denw bɛ don cogo min na k'a bɔ cogo min na min k'o diya o b'o de kɛ so kɔnɔ ala ta tɛ yen ala a bɛ fɔ o de ma ko dayusu a ye du filɛ cɛkɔrɔba jumɛn wulila ka taa den dɔ siyɔrɔ filɛ est ce que o bɛɛ donna so kɔnɔ cɛkɔrɔba joli bɛ yen bi min bɛ taa misiri kɔnɔ a yɛrɛ bɛ munumunu denmisɛnw seliyɔrɔ la k'a filɛ n'a y'a sɔrɔ a denw nana misiri la seli min yɛrɛ b'an bolo n'an yɛrɛ an m'o kɛ ka ɲa an y'an jigi kɛ o de ye mɔgɔ yɛrɛ ɲuman tɛ ka kɛ a y'an farati dɛ a y'an farati kɔmɛrisa i ye alimami ye dɛ an bɛ kakao yɔrɔ de la yan a kakao waatiw sela o tɛ yan kilo 1 200 kilo joli tigɛla kilo joli tigɛla
malo feere waatiw sera kilo joli tigɛla o la e bɛ se ka kilo 1 juru sara lahara don wa kilo 1 i bɛ se ka nin juru sara lahara don la ilaha illallah sabiri silamɛya nana de kana duyan lafiya min t'i ta ye i k'o to a tigi bolo min y'i ta ye silamɛya bɛ o imposer de k'o ɲini k'a d'i ma ala k'a ni saba bɛɛ an tola o la cɛkɔrɔba bɛ taa wari ɲini a y'a denbaya kalifa a furumuso min na furumuso yɛrɛ ɲinɛna denw kɔ muso kira ko sallallahu alaihi wa sallama ko ile yɛrɛ fana ye ka alimami ye i cɛ kɔfɛ i cɛ tɛ so kɔnɔ e de bɛ yen cɛ ka nafolo o kɔlɔsi la cɛ ka du o kɔlɔsilen don cɛ denw o ka kɔlɔsi hali cɛ ka dilan k'a ka kɔlɔsi mɛ ni hakɛ pɛridira ala k'a ni saba bɛɛ an bɛ taa filanan na a filanan ko wa shabun nasha'a fi ibadatillah a ko funɛŋɛni min ni ale mɔna ala ko de la funɛŋɛni min mɔna ala ko la ko a filanan y'o ye olugu de ala b'o olugu de tɔmɔ a ka jɔnw cɛma k'olugu bila larosi suma kɔrɔ mɛ anw lamɔna mun na k'u bɛ décaler. C'est ça la jeunesse. La jeunesse aujourd'hui c'est ça. On dit on est musulman, mais on est musulman non pratiquant. On est devenu comme ça. Les musulmans mais non pratiquants. Ça veut dire un islam où il est d'abord là, mais kewali la ante ala. Pour le choufle. Delekou do choya fle. Domina e ala ngoni ye mashiba wallahi ala te ko ke ko fo ke gbasa kulushi fle ka kulushi ba ka bla barakoro kulushi fle bi ka bla bobara safe e ala jenu aina ay soru kala ay soru kala ka kulushi bla bobara ka mena ay soru fu yene shuina Amérique o ka kaso bondo be o ba wole ko Guantanamo kaso denw de be akono Guantanamo nay chaw be dana muso fana be dana che minunu no be dana ni o chaw minunu ntese ka muso ko nege mine olu yele mani ka kesa obu o kofela di o chenyoma ni olu tube fuko yere bom godon nunve ça veut dire me fe ka yere mo la ko ne be nkofela fere nchenyoma ile le kumeika kulishibla ibo bara duma katama ay sor domba ko nyiniga kulishik me bla bobara duma Guantanamo kono ole kumeika sinye kayira ite nyola ni makobe musokola na nebna nkofela dima donc américain dongli lalaw no lu fana kuma o dongli da ka yira ko ni de be passer la Guantanamo kono o lu fana ba sinke ka kursi bla bobara duguma ani minuru yere no be pediala anga dugu kono o lu fana kuma o ka kursi bla o bobara duguma o de tala bi ka ka juladu nga barai ay do anga misir kono hala anga misir kono billahi kamale de mi me biri kwa ka triko ba akofela sutra wal ma ka kursi billahi kamale de cheta ita mu wasro ala afa a cɛ kɛmɛ ite mu sɔrɔ ala ita sɔrɔ ala shabu nasha fi ibadatillah kamale de min na mona ala mɔgɔya kɔnɔ ka mu ala ya kɔnɔ a fa jantola aka asilira ka janto aka ala kola ba yɛrɛ jantola ala mais kamale de bɔ cogoya filɛ Kameli abe o bon cogoya filɛ ni sera secteur la ko barate e kulushi be bobara kɔrɔ ne be sɔn ka n ka miliyari kalifa e ma ni mana min sara wata ko wata ka dɔgɔ wata me dɔgɔya kɛ ni ka sunguru ta 5000 bɔra a la joli be di ba ni fa ma
o de ma na ni dangadenya ye kamalen wa a ye baara kɛ dɛ wallahi a ye baara kɛ sungurudenw a ye janto a yɛrɛ la dɛ a ye ala ko minɛ cɛkɔrɔba ninnu olu ta banna fanga wɛrɛ min anw bɛ se k'a kɛ olu tɛ se k'o kɛ tugun sécurité jɔlen filɛ kɛ n ka bɛɛ ye kamalendenw de ye ni cɛkɔrɔba min jɔlen a bɛ seri ka bɛn o tɛ ya kamalendenw de jɔlen n'o sen kan ala mako bɛ alu de la o la an ka wajulu kelen kelen bɛɛ an b'an profiter k'a don a la ne wolola ka sɔrɔ n fa ye anzari ye mais n ma kɛ ansari ye dɛ n kɛra ansari ye n donnen kɔfɛ a la n wolola ka sɔrɔ n fa ye alimami ye o ma n kɛ silama ye n donna silamaya la de an b'o appel de lancer yɔrɔ bɛɛ an sigi yɔrɔ il faut une nouvelle génération. Il faut une nouvelle génération. Les jeunes, bien mûrs dans la tête. Bien mûrs dans la tête. Faut kamalendenw an ye wele an faw ye foro min sɛnɛ a ye n'an ka tɔnɔ bɔ a ye wuli a ye n'an ka tɔnɔ bɔ a ye n'an ka tɔnɔ bɔ o de bɛ nafa ye o de y'an faw ka fierté ye mais fa ka seli misiri kɔnɔ k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ fan dɔ in fɛ ye ala ka ne n'aw kisi a ma a sabanan ako rajulun zakara allaha fi khalwatin fafadat aynahu ako a sabanan kamelenden min walima cɛ min a miirila ala la ka miiri a ka kɛwale la ka ala sɔrɔ a kɔnɔ fo a ɲɛji fila tɔnina ko ala ko lahara don ni lahara gɛlɛyala n bɛ olu dɔw de tɔmɔ k'o bila an ka larisi duguma mɔgɔ min ni a hakili jigila ala la a ka kɛwale la ɲuman na walima juguman na ka tubi k'a bɔ a la a miiri tɔ fo a hakili jigila ala taala ka shatima u la n'o ye ala taala ka ɲangataw ye ɲaji jigila hinɛ fɛ ani tubi ka segin ala ma fɛ ala taala ko lahara don n bɛ olu dɔw woloma a cɛma k'olu don n ka larusi kɔrɔ ala k'an ye o cɛma a naaninan a ko wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid wa fi riwayatin fi masjid a ko wa a naaninan ko n bɛna mɔgɔ minnu dɔw tɔmɔ k'olu don n ka larusi suma kɔrɔ o ka baara kama ko a mɔgɔ naaninan o de ye cɛ min a dusukun nɔrɔlen don misiri kɔnɔ ka dusukun nɔrɔ misiri kɔnɔ a fɔla dɔrɔn an tɛ hadisa lagosi la nka hadisa kɔrɔ fɔli de bɛ ni na ni ko tiɲɛni rasul hakimun kira tun ye hakimu de ye ça veut dire kira tun ye kodɔnbaga de ye n'a tun bɛ kuma fana a tun bɛ kodɔn kumaw de fɔ o la n'i bɛ kuma kira ka hadisa dɔw lakale i b'a kodɔn kuma fɔ de i bɛ kuma in faamu o kɔrɔ ye di ko ani mɔgɔ minnu n'o dusukun nɔrɔlen don misiri la mais i bɛna ye hadisa dɔ la o bɛna f'i ɲɛna a hadisa kelen in fɔli la ko kira ko ani mɔgɔ minnu n'olu nɔrɔlen don misiri la i n'a fɔ waati si ale kɔni bɛ misiri kɔnɔ waati bɛɛ ko ala ko k'a bɛna olu tɔmɔ lahara don k'o don suma kɔrɔ qalbuhu mu'allaqun fil masajid k'a dusukun nɔrɔ misiri kɔnɔ i b'o kɔrɔ dɔn wa misiri de ye adamaden dusukun ko yɔrɔ ye almasajid aw almasjid mustashfa alqulub dusukun misiri o ye dusukun furakɛyɔrɔ de ye
parce que i bɛna seli min kɛ o ye layiru de ye i bɛna seli min kɛ o ye baaya de ye i bɛna seli min kɛ o ye kelima dɔ le kuma dɔ le ye i bɛna min tɛmɛ ni ala cɛ k'a fɔ nin waati ni waati cɛ ala i tɛna ne ye nin kɛbagaw cɛ ma seli bɛ ten de seli kɔrɔ de ye nin ye o la seli a fɛn fɔlɔ daminɛna ni mun ye ko takbiratul ihram an yɛrɛ ko kibaru fili ko arabukan na takbiratul ihram takbiratul ihram kɔrɔ ye di ko haramu kibaru kɔrɔ ye mun ye n tigɛla fɛn bɛɛ la fo ala takbiratul ihram kɔrɔ ye nin ye haramu kibaru n'i ko mɔgɔ ma a ka haramuya n tɛ nin kɛ o kɔrɔ ko o baara de fɔ lahara i t'o kɛ bamanankan na donc n'i nana i jɔ misiri la i ko Allahu akbar larabu ko i ma ko larabu ko i ma ko takbiratul ihrami i yɛrɛ ko la haramu kibaru i y'o de fili ala n tigɛla muso la n tigɛla n den na n tigɛla masacɛ la n tigɛla dugutigi la n tigɛla duguden na n tigɛla dafɛ bɛɛ la ala n filɛ nin e yɛrɛ ɲakun tilen na n bɛna fɛn fɔ i ye ka n jaabi nin kun ye an ye Sesi Agoville mara kɔnɔna na a silamɛya dɛmɛtɔ ansaru minnu bɛ yen nɔ Côte d'Ivoire jamana kan laada dɔ sango sa u bɛ nin kɛnɛ in sigi walasa fasamantiya ani bonyako min bɛ alakira ko la ka se ka hakililajigin kɛ o la min baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn desanburu kalo ma san 2020 an b'a ɲini ala fɛ duwawu minnu donna ala k'u minɛ basigi ni kelenya ala ko sabati an ka jamana ninnu kɔnɔna na nin bɛɛ sababu ɲuman ye an karamɔgɔ min ye a Seyid Sherif Usman Madan Haidara si ni kɛnɛya ala k'o d'a ma k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'a ɲini ala fɛ ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Asimika